Senta kapwa kolokoro kana kina le suba ka dingulila nka fuli ni barkada ba pele delene mom wanale here la ala ka besege here la ala ka dembalo ala ka nakandia ala ka buadu ko yeli kamba sirbe deko ame doge ala ka dembalo ka nakanja ka ke salame ka buadu ko ni siba kan ko so wasali an sɔgɔma jama min bɛ nin kɛnɛ kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye bi an bɛ Ngɔnifɔ Segu Tarawele an b'ale ka den y'an ye den kuranin sɔrɔ an b'o o denkuli kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka den balo ka nagaja den yɛrɛ tɔgɔ dara an yɛrɛ kɔrɔmuso la ala an gila salanko nin waati kelen na an ye dugawu kɛ n ko ala ka den ko nɔgɔya bi fara ala fana an nan'o kɛnɛ kelen kan an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɔgɔnna kɛ cɛ fila ye mama ni sira nin kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ko a dansoko ani ko ngana idan sabo boso mama jeta kando ala ka den balo ala ka na kan ala ka bugana dogonu ye adogonu ka ke sabanu ye ya rabbi an hamiye fen e jenati ala ka no ya jama min na ya rabbi jama min na hera la ala ka sigini hera ye amba adan sabo ani ko amba to men rodara ana se wa demu la rama demu a jaranya ko sa ne do de ke ala ka den balo ka fa ni jaranya ko sebe se be mo ko no fe na ya fenzro fa ne se merci. Ok, ne tɔgɔ Yakuba Jara du Soma Juguni Somadenw ka surprise an y'an sen bɔ an kɔnɔ kɔrɔ Senu ka se Kulikoro yan ka na an ɲɛ da an karamɔgɔ n'an fa kan a ka den kuranin sɔrɔli denkuli la ala barika la donc an ɲuman kɔni sera an bɛ foli kɛ bɛɛ la ka jama bɛɛ fo ka dugawu kɛ ka tila ka dugawu ɲini mɔgɔw fɛ ala ka den balo ala k'a nakan diya ka sin diya da ka buga dɔgɔ ye ka dɔgɔninw caya ka dɔgɔnin nataw kɛ wɔɔrɔ ni ala k'o kɛ alhamdulillah an bɛ ala fo ka tanu ka barikada bi sɔgɔmada in na ale min y'an da n'a b'an faga an nana an fa ka kɛnɛ kan a n'an yɛrɛ ka kɛnɛ de Tɔnɔ Segu Tarawele foyi t'an fɛ ni bonya tɛ k'a lasama kuma bɛɛ parce que ale de y'an ɲɛjɔyɔrɔ ye an bɛ dugawu de kɛ yarabi ma ala ka den balo ka nakan diya k'a kɛ silamɛ ka buga dɔgɔnin ye ne yɛrɛ kɔni y'a den de ye an ta ye ka fara tɔw kan dɔrɔn ka dugawu kɛ ne tɔgɔ de Ablaye jamu de Talmɛ bɛɛ bɛ n dɔn ni Yugo de an bɛ dugawu kɛ yarabi ma ala ka den balo ka nakan diya k'a kɛ milliardaire tigi ye k'a tɛmɛ a fa n'a ba kan sallallahu Muhammad fɛn fɛn nana an ka foli bɛ bɛɛ min m'aw natɔla sɔrɔ o kana tatɔla sɔrɔ sallallahu Muhammad an bɛ tɛmɛli yɛrɛ fɔ kosɛbɛ walisa an bɛ dugawu de kɛ yarabi ma ala ka ɲɛ mɛn a la ala kana to ko ala kana to janfa la an bɛ dugawu kɛ tɛmɛli kosɛbɛ an sunna an seli an bɛ dugawu kɛ yarabi ma halisa ala ka k'a ɲɛjɔyɔrɔ ye sallallahu Muhammad an b'a fɔ ko awuzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali muhammad wa sallam taslim ala folen kɔfɛ ka kira fo an bɛ an fana baw fo bi ye don dumanba dɔ ye an bolo don min na ɲɔgɔnna man ca don kɔnɔna na ala ye ko dɔ kɛ donsow ye bi ala fo data an bolo bi n'an ye fɛn fɛn fɔ parce que n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ ni daji m'a faga ɲɛji b'a faga an kɔni bɛ se ka fɛn fɛn fɔ ala ye an b'a fɔ ko a barika ala ye ala ye den nin di anw ma bi an bɛ dugawu kɛ den ala k'a kɛ den barikama ye ala ka den kɛ den barikama ye ala k'a kɛ an nafadenw ye ala ka a nɔna cɛya yarabiyama ala k'a kɛ faso ta den ye k'a kɛ jigi ta den ye k'a kɛ anw yɛrɛ ta denw ye ala k'u ka an kɔ ye vraiment ne yɛrɛ nisɔndiyalen don ka se degré min na bi kuma a ka gɛlɛn kuma ka gɛlɛn bi kojugu mais ala ye min dɔn o wasara ne kuma da hakɛto bɛ nin ka sɔli ala muhammed ne tɔgɔ ye Kɔnima Bagayoko ka bɔ Wɔlɔdo an y'an yɛrɛ sɔrɔ Kulikɔrɔ kaw bɛ yen Mungu la Seguba ala y'a sɔn denmuso donc a nana o denko tila an bɛ dugawu kɛ den ye ala ka den balo ala ka nakaja ala ka kɛ silamɛ ala ka ɲɔgɔnna caya fa ni ba k'a lamɔ
a diyara n ye kojugu awa an tɛ se ka fo wɛrɛ fɔ foli ni dubabu kɔ ani ko awa an bɛ dugawu kɛ ala ka den balo k'a nakanja k'a kɛ silamɛ k'a buga dɔgɔnin ka lamɔsi di fani ba ma an filɛ an kɔrɔkɛ ni an ɲɛmɔgɔ ni an ka gɔnifɔla n'o ye Seguba Tarawele ale ka denkundi kɛnɛ kan ko den tɔgɔ dara Worokiya an bɛ dugawu kɛ ala k'a tɛmɛ Worokiya kan ala k'a kɛ Worokiya fana ye ala k'an sigi ni kɛnɛ in ɲɔgɔnna caman caman kan vraiment an bɛɛ lajɛlen an kɔntanna mɔgɔw bɔra Mali fan 14 bɛɛ depuis kunungo dɔw sira yan nɔ bi fana jamako dan don donc foyi tɛ nin kɛ adamadenya kɔ ala k'an bɛn ɲɔgɔnna caman aw dansogo aw ni ko. Assalamu alaikum an bɛ dugawu kɛ an bɛ Kulukoro yan an bɛ denkuli ko la an ma ɲinɛ ala fɛ ala ka den balo ala k'a kɛ silamɛ ala kana an fama denkuli ma san o san an ka denkuli kɛ kalo o kalo an ka denkuli kɛ voilà ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ. An bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ala ye bi don yira n na hɛrɛ don do an fa n'an karamɔgɔkɛ n'o ye Gonifɔ Seguba an b'a ale ka denkuli kɛnɛ de ka bi an bɛ dugawu kɛ ala ka den balo ala ka nakan diya ala ka yelen kan ta ye ala ka kan kɔ ye ala ka hɛrɛ caman di vraiment y'an balimaw caman ye yan bi an jigi sigira ala ka nin caya an bolo ala ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ vraiment o diyara n ye. Awɔ ala ka den balo ka jamana ja ka dayirimɛ nɔgɔya an jɛra kun min kama ala k'a kɛ hɛrɛ ye ni sago ni jugu sɔrɔ ala k'an sago d'a ma k'an kafolen to kelen kan awa a bɛɛ lajɛlen dansogo ani ko. Wala ka bɛɛ lajɛlen fo an sera Kulukoro bi an kɔrɔkɛ a n'an ka cɛkɔrɔba n'an ka gonifɔla ka na denkuli la ka foli kɛ quoi n'o ye Seguba Tarawele ala ka den balo ala ka nakan ja ala ka buga dɔgɔ ala kana kɛ yatimɛ ala ka dayirimɛ nɔgɔya ka bɛɛ fo ka gonifɔlaw ni sɔngɔw ni doso ka bɛɛ fo ala k'an bɛɛ bɛn kelen ma. an balima silamɛw an lajɛba n'an filɛba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka kɛɲɛ n'i ka waati ani ka kuma n'i ka sanga ye a balimakɛ n'a ka kalanden Makɔnɔ Jara Kati Samakɛbugu Seguba ka kalanden don an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ denkuli kɛnɛ de ka Elhaji Seguba Tarawele ale ka denkuli de kun ye bi sɔgɔmada in na ye an bɛ limaniya bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ sen fɛn fɛn sen bɔra yɔrɔ yɔrɔ ka na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala b'an ka dugawu kɛ den ye k'a fɔ ko ala ka den balo ka a fa ma mɔ k'a ba ma mɔ ala ka garisigɛ ɲuman d'a ma kiraw kama nabi ɲuman kama. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما ألفو أما بركدا أما تندو مسامي شو خيرا داما أو مساكا خيرا داما masami su kariya dama o masaka le kariya dama ala ka sababu ɲumanw kanye ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman dama ala ka sababu ɲumanw kanye ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman dama ne tɔgɔ ye Sadibu Tarawele ne ye Seguba ka kalanden bɛɛ b'a fɔ ma Morikɛ o ye n ka baara ye bɛɛ b'a fɔ ma Morikɛ Morikɛya in kun Seguba yɛrɛ bɛ dugu min na n'o ye Samakɛbugu ye o alimami kɔrɔba den o ka lagare de ye ne ye bon moriya in sɔrɔla o senfɛ n sen dalen fɛnɛ bɛ n fa sen da nɔ la dɔɔni dɔɔni denmisɛnninya kɔnɔ yanni maakɔrɔbaya kana ala kɔni ye n kanu mɔgɔ ani n karamɔgɔ ani n kɔrɔkɛ ani n balimakɛ ala y'o kɛ Seguba Tarawele o kɛra Seguba Tarawele an b'o de ka denkuli kɛnɛ kan mɔgɔw ye kuma caman fɔ wa ko caman fɛnɛ kɛra o bɛɛ n'a ta o ta ala ye an bolo bɔ an kɔnɔ kɔrɔ ala ye an kanw bɔ an kun kɔrɔ ala ma sɔn ka karamɔgɔkɛ in minɛ mɔgɔw ta fɔta ma an bɛ ala fo k'a barikada ala ka den balo k'a nakan diya den ye muso ye a tɔgɔ dara a yɛrɛ kɔrɔmuso la n kɔrɔmuso kɔrɔba la ala ka den balo ala ka garisigɛ ɲuman di a ma ale bɛ ala ka garisigɛ ɲuman d'a ma Seguba kɔni ye jɛɲɔgɔnw fara ɲɔgɔn kan ka kalandenw fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ y'a sinankun ye a bɛɛ y'an sinankun ye a n'olu de bɛ ɲɔgɔn bolo bi kalandenw n'a kunkolo min bɛ ngɔniden fɔ a kɔfɛ ale de ye nin ale ye Makɔnɔ Jara ale bɛ Bananba Samakele ale de y'a ka ngɔniden fɔla ye a nɔfɛ an bɛ don min na komi bi diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen ye sababu ye bɛɛ n'i ta kun
bene ta ko nyame nyabu ta kambala mo tsaka kuma mo place la ne ko ni se duwa mi mbo ke denyi ali be ala ka den ala ka famamo ala ka bamamo ala ka goshi adoye ala ka goshi adoye ala ka nona ke flani jemani flabe ni kofe min forani snogoto ndato ngurito demi mina nun kofe wace amba yin ala ka kenama na kana amfane kenama soroya ala ka ba wulojo ala ka fa kenama to kiraw kanun ko so video mako sallallahu muhammad Mela foga bargada sabula me go suwa ga dingu kineka ni karamo mengo mele jele na fa me doke dingu de la me karamo fo ka timili refo ka diablo mo jele jele fo aga barana ance an braji alaga dembalo alaga na ga jaga singoro ne to ko sumana jarade wala ka bonno ngok mo ba me mekati wa sedu jara ana dumuni kɔni ka jara n ye ala ka den balo ala ka nakan ja ka kɛ silamɛ bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ala ka den balo ne tɔgɔ Madu Kulibali bɛɛ bɛ n wele Marubilen balani fɔlɔ Marubilen bi kɔni an bɛ Kulukɔrɔ yan an bɛ Seguba ka denguni kɛnɛ kan n'o ye a ka kɔɲɔmuso tu ka denguni ye ala barika la ne yɛrɛ ye kɔɲɔ ɲɛnajɛ de kɛ sirako la bi n'an sigir'o denguni kɛnɛ kan an nisɔndiyalen bɛ foli de kɛ ala ka den balo fadi ba k'a lamɔ ala k'a kɛ musow dɔ ye ala ka fara musow kan ka ɲɔgɔnna kɛ filaninw ye ne tɔgɔ Baka Dunbiya bilasira an bɛ dugawu kɛ ala ka den balo ka nakan diya ala ka kɛ silamɛ ka dahirimɛ nɔgɔya ala ka dɔgɔninw caya dɔgɔninw ka kɛ filaninw ye an ka n'o fana kɛ tan merci bien alhamdulillah basi ma foyi tɛ bi ka ala fo ka ala barika da ka ala tanu ka wale ɲuman dɔn ne ye Kati Bamusa ye ne ye Tɔnɔ Seguba den ye ka ala fo ka ala barika da ka ala tanu ka wale ɲuman dɔn basi ma foyi tɛ bi ala tanu kɔ n'i ko nisɔndiya b'a tɔmɔ k'a ka tasuma fifa n'a daji ma fa nuji b'a faga basi ma foyi tɛ kɔni t'an fɛ yan bi nisɔndiya kɔ an b'an dɔgɔnin ka dengundi kɛnɛ kan an bɛ ala fo ka ala barika da ka tila ka an mansaw fo k'u barika da kosɛbɛ kosɛbɛ ka tila k'an dɛmɛbaaw fo alhamdulillah an da sera mun tɔgɔ ma an da ma se mun tɔgɔ ma k'a daminɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ kosɛbɛ dan tɛ foli min na kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ jigiyabulo mɔgɔw fo kosɛbɛ u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la olu de b'a to diɲɛ bɛɛ b'an ye olu b'a to diɲɛ bɛɛ b'an ye nka foli don ka foli di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ne de ye Kɔrɛbugu Mamadu ye ne ni Seguba jɛra a mɛnna nka an y'a kanu bi ka n'a dɛmɛ a ka denkundi la ala ka den kɛ den kunnandi ye ala k'a sɔn hɛrɛ la ala k'a kɛ den ye min n'a nana an ka du kɔnɔ du min sabati ni den min ye ala k'a kɛ du kunkɔrɔta den ye ani cɛ ani baraji aw yɛrɛ minnu b'a ka baara la ala k'aw bolo mɛn a la ani cɛ ani baraji ka tɛmɛli fo ka bɛɛ fo ani cɛ fɛn fɛn sen y'a yɛrɛ se yan an b'aw bɛɛ fo ani cɛ ani baraji an b'a. tɔgɔ Modibo Sɔ ka bɔ Samankɔrɔ ka na Seguba kɛ denkundi kɛyɔrɔ la ala ka den balo ala ka fa mamma ka ba mamma ka kɛ den kunnandi ye ka kɛ den gɛrɛgɛrɛma ye ala kana kɛ falatɔ ye ala kana kɛ yatimɛ ka jamana diya ka dɔ duloden ala kana kɛ dutiden ye ala ko denw kala ɲɔgɔn na ala kanu ko sɔn. ay da sɔgɔni ko an bɛ foli kɛ jama bɛɛ lajɛlen na ka karamɔgɔ Seguba fo k'a barikada an bɛ dugawu kɛ ala ka den balo k'a kɛ silamɛ ye k'a dahirimɛ nɔgɔya an nalen t'u denkuli la donc o sira don ay da sɔgɔni ko n'aw kɔni ne tɔgɔ Dawuda Jakite an nana ka bɔ Bamakɔ ka na karamɔgɔ Seguba ka denkuli la an bɛ dugawu de kɛ ala ka si jami kɛnɛya ay dan sɔgɔni ko bon ŋɛsa Amadu le don Wasolo Amadu Siribe an nana Seguba ka denkuli yɔrɔ la Kulukɔrɔ donc ala ka den balo ala ka fama balo ala ka bama balo ala ka garijɛgɛ ɲuman d'an ma den nin kɔ hɛrɛ ala k'a d'an ma ala ka sini kɛnɛya di ala ka garijɛgɛ ɲuman di a ye danso an ɲuko ba Baba Traore Seguba kɔrɔkɛ an nana denkundi la an bɛ dugawu kɛ ala ka den balo
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. ne ye Modibo Jara ye Segu dɔgɔnin dɔ de ani Baba dɔgɔnin ani Banugo dɔgɔnin Ala ka den balo Ala ka bɔ a dɔgɔya ka nakan ja ka dahirimɛ nɔgɔya ka jamana jɔ k'a kɛ silamɛ ye Ala ka an tabaga kɛ den ye voilà n tilala. Ngana idan sabo boso mama jenta kando ala ka den balo ala ka na kan ala ka bugana dogonu ye a dogonu ka kɛ sabanu ye ya rabbi an hamiye fɛn ye jɛnɛti ala ka nɔgɔya ye jama min nana ya rabbi jama min nana hɛrɛ la ala ka sigi ni hɛrɛ ye amba a dan sabo ani ko amba assalamu alaikum ne tɔgɔ Jigi Jamu Jakite ne samuni denkɛ nana karamɔgɔ Sewa ka denwuli la kuma caman t'a la hɛrɛ kuma man ca n bɛ dugawu de kɛ ala ka den balo ala ka nakan di yan ala ka kɛ jɔn si ma ye ka kɛ fa ni ba ta den ala ka k'u sɛgɛn sara ye ok merci awa dan sɔgɔ ba ni ko